آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين بكل صلاة صليت عليهم من أول النشأة إلى آخر الكمالات، صلوات تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا، وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا. أمي بلا جلندو كشي أني حين أني بركة كنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شريف الله دوبا دوما ambe oka halibi kadofo alakira anaka sudungu alayhi salam uka nyenemayaka anu uka doniya uka ani amseka anke chogo be uke chogo ma chogo mi sabulolu de aljina nyamoyi. Imam Ali alayhi salam nikira kunte Ali te don, nikira kunte Fatima te don, nikira kunte Hassan bete, Hussein bete, Shirifu bebete ko yin kirai sallallahu alaihi wa alihi. Nikira kunte sahabati don, nikira kunte tabi'i te don, nikira kunte Qur'an te don, ni ala kira kunte haditha kukumate sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nikira kumana jena a hereba okunye jenda sabla wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. ala kira chirani hinade lil alamina dan fen be wakati be okuma ka kene sigi ala kira togola abe ben dombe abe ben shube abe ben kalobe wati be ala kan be sawabama. Ola alhamdulillah ambe foli ani duau ambo ke ankara mogoye السيد الشريف عثمان مران حيدر حفظه الله. أنا أكنبه أني ديمبايا أني كوديفوار أجمانا مرباه أنا أجمانا ديوم بيل جليني أكرمه لكاو بي كران كراني لا دين نيما نوي الحاج عثمان جكتي أنا بارك نيوم أني كرمه تو بيل جلي الحاج مالك كوناتي an karamogo sonta ani an karamogo lakaw sanogo lakaw jabati lakaw watara lakaw ani an balmake o min fana no ye ahlu beiti o nyamai Sheikh Zakaria, Sheikh Amara Kante kafara alhamdulillah, Sheikh Ibrahim Jakte Basam ani abadin teri alhajin jay ana kademba be Basam anfabe Sheikh Ibrahim ani balma tobe ani kan bagabe. Alhamdulillah ambe foli lase ubela jelema baji mesilaw ube ma Allah subhanahu wa ta'ala yake mauludu kene kanga sigi feliciala ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye alaka sigi herela ka wuli herela ka alakira ko kolokolo ambe la jelena. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nan boro ola anga don ka fo kaloin alaban wati ula ashura temene okera الإمام زين العابدين عليه السلام ألفنا كالصومال مالي بين أما الإمام السجاد زين العابدين عليه السلام أنت سكت مؤتي ناماك يلنسكي أنغا نينماياكا ولا سا جيب نويا لا هرب نويا. الإمام زين العابدين سلام الله عليه أكاكودون كان دولاكو
law miltu biwajhi anhu lamala biwajhihi anni law miltu biwajhihi anhu lamala biwajhihi anni. Abiko mi doda ya nyininga mune la kuma be nyeshine no alama kuma ala ya fo Musa aqbil wala takhaf al-iqbalu ala Allah sabula manyuma ya yere ani sufiya yere fenkelempe sidku tawajjuh ila Allah an takuna sadiqan fi tawajjuhika ila Allah wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan مسلما وما أنا من المشركين. الله كان بالصواب كما الله سبحانه وتعالى أبي مني أنفع ودي أن يشينين كتو ألم الإقبال أنا حكلي بنيشي ألم كان حكلي دا ألك أنا مديتاسيون أنا كونسنتراسيون أنا نيالا ألا نامبي كما ألاتا nambe lama beke alata alako kanga ko beke alakui anga beke alakama wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wala sawfa yarda. Anga ko beke alakama ni akera ni fenwere alatafe yira tokonyini kuna dali wasobantia alatafe alabe bambara la kuma Zainul Abidin alayhi salam ako nine manyeshi alama fonyen jenge ka bo alama ko ala fana ba jenge ka bo ma wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danqa wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Ma manki kodo alama sabla ikarabita ibi arabita yini alade الإمداد على قدر الاستعداد. إكالا بين كي نشين علما على فنبي صن على فنبي أليمانتي على بي إنيالمايا على بي إني بالو كي حكلي بالو كي كلمانيا بالو نو دامجرادي. ni kodo ala fanama ni ala yoro jeni la ala kan kishi kabo uma kuma ala ka nyeshinen to alama ala kana to anga njenge kan kodo alama. O Zainul Abidin alayhi salam dona bena kungo kona kele o ko ama ko sela fanati ebolo yabna rasulillah ebe teme choko di kabo Madina kata Maka ikele sela fanati bolo anyete jila anyete dumunina ako sela fana bembole le nyetala jibe mbolo dumuni me mbolo awde nyatala uko ejume ako fennani bene bolo nobe mao mabolo srafana dafale mabolo uko ejume ako inni ara dunya bihadhafiriha mamlakat Allah ako jiya kunguna nyenye nenye bala ka fo abebala de bolo mamlakatullah awo ni sona alay fembe ala bolo sangolon do ko labadima Suleiman sona alay fiya dama Sayyidina Ali sona alay ka ala kira labato alay kile la seki akaseka akaselike awo Ibn Hajar al-Asqalani aleka diwanu laje ibito sorai nibe hadisa de nofeta kile ka seki Sayyidina Ali kira horomala inawe awo ala be sanji jigi ikoso ala be banaban ikoso okuma mamlakatullah Allah subhanahu wa ta'ala ni iya akanu kasranye ka gashisigi ka don ka fo ko fembebe ala de bolo ala de badi ala de bamene okuma ala fana tije akwa fulana ara خلق الله كونن يبي على كدان فنبلا عبيد الله وإماءه تشبه على كجوم مصوب على كجوم مصوب أقوى السبنا
ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ko fɛn bɛɛ garijɛgɛ bɛɛ a sababu o bɛ ala de bolo. ala de b'a latigɛ. I ye min bolo ala de y'a latigɛ. Sayyidina Ali ko la alayhi salam k'i dusu suma, k'i hakili sigi, i k'i ɲɛma jɔ. A ko huzuzu dunya bil ittifaq wa huzuzu al-akhirati bil istihqaq. A ko diɲɛ sɔrɔ n'i ye fɛn fɛn mɔgɔ bolo bɛnsema don. N'i y'a ye karisa kalanna, ala ka sɔnni n'a ka tilali de don. Karisa kɛra waritigi ye, karisa kɛra faama ye, karisa kɛra jamatigi ye, bil ittifaq. Ni y'a yɛrɛ ɲininka ko daminɛ la a tɛ bɔ a kalama, wari bɛ na i tɛ bɔ a kalama, n'ala ko a bɛ taa a bɛ taa, jama bɛ na i t'a kalama, n'ala ko a bɛ taa a bɛ taa. O de la Sayyidina Isa alayhi salam a ka bilasiralikan dɔ la a ko yele mana bonya cogo cogo i n'a fɔ tamɛnɛ siraj, a ko tamɛnɛ ani buji k'a yele mana bonya cogo cogo ko fiɲɛ bɛ se k'a faga. Zainul Abidin salamu alayhi a ko fɛn naaninan min n'o b'ale bolo n'o y'a ka sira fana ye, a ko ara qada Allah nafidan. A ko ale ɲɛ b'a la ala ka latigɛ de bɛ boli jɔn kan. ala ka latigɛ o bɛ boli jɔn kan. Komi kuranɛ y'a fɔ cogoya min na suratul hadidi la, k'a fɔ foyi tɛ jɔn sɔrɔ fo k'a sɔrɔ ala y'a latigɛ kitabu la san'a ka kɛ. Mun kosɔn ni fɛn min bɔra an bolo an dusu kana kasi, n'an ye min fana sɔrɔ hɛrɛ la an kana waso. O de la don dɔ la dɔw nana k'u bɛ Sayyidina Ali kɔlɔsi. Imamu Ali alayhi salam a ko aw nana a bɛ ne kɔlɔsi ka bɔ sankolo o maaw de ma wa walima dugukolo ka maaw, sankolo sigibagaw ani sankolo kolatigɛw. Aw bɛ ne kisi ka bɔ o de ma ou dugukolo ta? O ko dugukolo kan danfɛnw an bɛ fɛ ka n'i kɔlɔsi k'i garder ka k'i ka sécurité ye, fɛn ka n'i sɔrɔ. Sayyidina Ali dun delila k'a fɔ kafa bil ajali harisan, ko ni si ma ban foyi t'i sɔrɔ. Bamananw ko tɛ si man tɔɔrɔ, ko tɛ si man tɔɔrɔ. Ni si b'i la ka ban a bɛ bɔ sa ko caman na. Sayyidina Ali ko ma alayhi salam a ko aw bɛ ne kisi ka bɔ dugukolo kasaraw ma a n'a tiɲɛnikɛlaw ma, ko aw t'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ boli jɔn ka dugukolo kan a bɛ latigɛ sanfɛ wa? Kɔrɔ ye supérieur banna, o de ye ala ye. N'i ye dɔnni kɛ cogo o cogo fawqa kulli zi ilmin alim, ala b'i ta sanfɛ. Fanga mana k'i la cogo o cogo, sɔrɔ mana k'i la cogo o cogo, kana yaada ala ta ka ca n'a ye. Setigi subhanahu wa ta'ala ko hadisa kutsi la a ka kira dɔ ye, a ko n'i ɲagara ko wari b'i bolo, an b'i bila i bɛ dugu min na i k'i jɔ n'o dugudenw ka surafana ye su kelen. Misaliya min bɛ Côte d'Ivoire n'a ko wari b'a bolo ni bɛɛ ye, a k'i jɔ ni Côte d'Ivoire bɛɛ ka surafana ye su kelen kɛ. Min bɛ Mali la n'a ko wari b'a bolo a k'i jɔ ni Maliyɛn bɛɛ ka surafana ye, o ka ca, a bɛ quartier min yɛrɛ la dɔrɔn. N'i ɲagara fana k'a fɔ ko dɔnniya b'i la, i kan ka sa don jumɛn, i kan ka sa cogo di, t'o dɔn, i t'a dɔn i bɛ laban cogo o cogo. Ala k'an bɛɛ sababa ma. O la Zainul Abidin alayhi salam a ka nin walanda in a kelen k'a fɔ a ɲininkalibaw ye ko i ye fɛn naani min fɔ n'o bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo, kungo tɛmɛni tɛ dɛ, sahara tɛmɛni tɛ dɛ, ko o tigilama bɛ diɲɛ bɛɛ tɛmɛ ka lahara tɛmɛ ka taa aljinɛ kɔnɔ. Nin fɛn naani ala k'an bɛɛ sababa ma. An filɛ safar kalo min na ahlul beitu b'a fɔ a ma de ko safarul khayri, ko safaru hɛrɛma. Hɛrɛ kalo don, a tɛ fɔ kalo kunango ayi, kalo tere jugu tɛ. Don gɛlɛnw bɛ se ka sɔrɔ a la,
ko gɛlɛnw bɛ se ka sɔrɔ a la mɛ kalo yɛrɛ kuru kara u b'a fɔ a ma safarul khayri duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ahlul beytiw bolo alayhim salam u b'o kalan safar kalo bɛɛ lajɛlen na ala ka an bɛɛ sababa ma n'i seginna ahlul beytiw ka duwawu kitabuw ma mafatihul jinan o n'a ɲɔgɔn i b'a a sɔrɔ o la dɔ bɛna fɔ olu ma kalan walasa nafa ka bɛɛ lajɛlen labɔ an bɛ ala deli na aw ye amina fɔ insha Allah a bɛ se ka kɛ aw ka amina kama ala b'a jaabi an bɛɛ ye an bɛ ala deli ala k'a kɛ ten o kuma safar kalo la ahlul beytu u ye duwawu min fɔ an b'a fɔ u b'a fɔ ya shadid al-quwa wa ya shadid al-mihali ya azizu ya azizu ya aziz ذلت بعظمتك جميع خلقك فاكفنا شر خلقك يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين على كاكتي وقرأ على فنغب ببيرلا إدي بيسي wa Allah subhanahu wa ta'ala i ka danfɛn bɛɛ b'i ka mara la o kosɔn ala i ka danfɛn bɛɛ n kisi ka bɔ a bɛɛ tɔɔrɔ ma ala de ka ɲi ala de b'a di i kan sɔn ala wɛrɛ tɛ e kɔ n ye jurumu minnu kɛ n jo t'a la ala yafa n ma a ye Yunusa ka duwawu de kɛ k'a laban ala k'a jaabi ne n'aw bɛɛ lajɛlen o kuma safar kalo fana tile 20 insha Allah ala kira ka so dungo shiyaw ani shirifu kanubaw olu bɛɛ bɛ a nata u ka taa Sayyidina al-Husaini a jura Karbala n'a fɔ ma 40 tile 40 n'a nɔgɔyara minnu ye ala ka an n'u bɛɛ don ala kira ka so ladonni na n'a so dungo n'a ma nɔgɔya minnu ye Allah subhanahu wa ta'ala ka ŋaniya ɲuman di an ma o kosɔn ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn a baraji la ala kana fɔ a kɔ dɔ bɛna fɔ san ko bidaya don tile 40 munna an b'a fɔ segin tafsir ma kuranɛ tafsiru ma i ka segin hadithaw ma ni seginna Imam Suyuti rahimahullah aka kitabu min n'a b'a a jira k'a fɔ saraka bɛ se su ma n'i y'o lajɛ i na bɛn a caman ma alhamdulillah wa n'i seginna suratu dukhani fana tafsir ma suratu dukhan n'o ye sisi o kofɔra sura min na o kan ka bɛn alkuranɛ a suran sigi cogo o 44 ma surat 44 a lafari n'o ye a aya ye a verset o la o 29 verset 29 surat 44 verset 29 Allah subhanahu wa ta'ala a kelen ka Firawuna ka jama halaki ako fama bakat alayhimus samaa'u wal ard wama kanu munzarin فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ko sangolo mu su kashi dugukolo mu su kashi wa ala yɛrɛ kun tɛ tan d'u ma bilen a tɛ waati wɛrɛ d'u ma sabula u halaki waati sera ala tɛ a wuli ka bɔ yen o ye kelen wa ala t'u filɛ n'a ka hinɛ filɛna ye mafhumu dɔ de bɛ yan n'o ye ka ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn ka kuma dɔn ka kuma kɔrɔ dɔn ala ko sangolo ma Firawuna n'a ka jama kasi o kuma na an bɛ kuma dɔ faamuya o la ko ka su atandi o ye jumɛn ye o kuma sangolo bɛ maa dɔw su kasi wa dugukolo fana bɛ maa dɔw su kasi awɔ hadisa nana o walawala an ye a ko muminu mana fatu a kun bɛ seli yɔrɔ min
kuma dɔ la su 40 o bɛ kasi mɛlɛkɛw u b'a ka ɲumanw minnu n'o tɛmɛna u bɛ yɛlɛ n'a ye yani a ka baara bɛ yɛlɛ tile 40 donc 40 a fɔra hadisa la kuma n'o kɛra muminu bɛɛ ye Sayyidina al-Hussein alayhi salam o bɛ don kɔnɔna la kuma tile 40 o ti gansan ye Allah subhanahu wa ta'ala aka famaya ko ɲuman di amma o 40 fana alhamdulillahi rabbil alamin i b'a fɔ o tɛmɛna awɔ alakira fana bangera o waati tɛmɛna o mais san o san b'a nisɔndiya kɛ o kuranɛ jiginna Laylatul Qadri la siɲɛ 1 de o mais san o san Laylatul Qadri bɛ ɲini a bɛ ɲɛnɛmaya o kuma i k'a dɔn k'a fɔ kira ka hadisa de bɛ yen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ala inna lillahi fi dahrikum lanafahatin fata'arradu laha waati dɔ de bɛ ala bolo a b'a ka hinɛ fiɲɛ ci baraji sɔrɔ fɛnw a b'a bila wantɛrɛ la ko a kana to ka tɛmɛ ten a y'aw profiter a ye effort kɛ a y'aw cɛsiri a k'aw fari foni a kana to ka tɛmɛ ten o bɛ kɛ don dɔw ye o bɛ kɛ yɔrɔ dɔw ye o bɛ kɛ maa dɔw ye n'ala ye maa o maa bonya ala de y'a bonya i tɔnɔ a ka bonya in tɔnɔ i yɛrɛ nafa n'a ye Sayyidina Isa ko alayhi salam a ko dibi ni b'a la i ye fitinɛ yelen tugu a bɛ ka yelen d'i ma i b'i kɛ mago ɲɛ a la a ko tulu min n'o bɛ ka fitinɛ yelen minɛ k'o ka kasa goya o t'a to i bɛ ban yelen na o t'a to i bɛ ban yelen na kɔrɔ ye k'a fɔ hadamaden o hadamaden i b'a sɔrɔ tɔnɔ b'a la tɔɔrɔ b'a la i kana tɔɔrɔ lajɛ k'i ban k'i yɛrɛ nafa n'a tɔnɔ ye al-kamalu lillah dafaleya o ye Allah subhanahu wa ta'ala de ta ye o la waati kɔsɔ Sayyidina Isa alayhi salam ahlul baytu b'a lakale u ka kitabuw la i n'a fɔ tuhaful uqul kitabu dɔ bɛ ko tuhaful uqul Isa ka wajulukanw b'a kɔnɔ biharul anwar wajulukan ninnu b'olu kɔnɔna la ko Sayyidina Isa alayhi salam a n'a ka kalandenw don dɔ la u ko a ma ya muallim al-khayri allimna ayyul ashiya'i ashad ko hɛrɛ karamɔgɔ an ma foyi la ni hɛrɛ tɛ ko fɛn jumɛn de ka farin fɛn jumɛn de ka jugu fɛn jumɛn de ka gɛlɛn bana tɛ fantanya tɛ a ko fɛn min ka gɛlɛn o de ghadabullah wa man yahlilu alayhi ghadabi faqad hawa ala ko ne ale ka dimi jigina maa o maa ka ko i ta tiɲɛnen de ala kana ala dimi an kɔrɔ maqtullah ala ka tigɛ na maɲi ala kana ala tigɛ an na kuma fɛn jumɛn de b'a to ala bɛ tigɛ joona fɛn jumɛn de b'a to ala bɛ dimi maa kɔrɔ dimi min ni maa ti se a kɔrɔ a ko fɛn min ka jugu ni fɛn bɛɛ o de ala ka dimi ye o ye Isa ɲininka fima yuttaqa ghadabullah fabima yuttaqa ghadabullah ko an bɛ se ka an yɛrɛ kisi ka bɔ ala ka dimi ma ni mun ye mun de b'a to ala ti dimi an kɔrɔ a ko bi an la taghdabu k'aw kana dimi dɛ kana funu kana dimi ni dimina bi yɛrɛ mako sa yɛrɛ tiɲɛ dusuw bɛ mɔgɔ mako sa alla taghdabu k'aw kana dimi ala ka danfɛn si kɔrɔ u ko ya muallim al-khayri wa ma badu'ul ghadab a ko mun de bɛ maa bila a ka dimi fɛn jumɛn de bɛ maa bila a ka dimi mun de dimi cause a ko ni analyse kɛra ka bana si dɔn o ko ni microbe in de don a ko
fɛn min bɛ hadamaden ladimi ko 3: al-kibru wa tajabburu wa mahqaratu nas. al-kibru, a ko yɛrɛ bonya, yɛrɛ fusaya. hadamaden n'a a ka bɔ a yɛrɛ bolo, a gonflelen don, ala ye dɔnni d'a ma, ni dɔ ye kuma dɔ fɔ a ma, a b'a ka dɔnniya in de ye. n'a cɛ ka ɲi, maa min cɛ ka jugu, n'o ye fɛn dɔ fɔ a ma, ale b'a ka cɛnya de ye. bɔkolo, n danbe, anw ye karisalakaw ye, an ye karisalakaw den de ye, o n'a ɲɔgɔn. walima nafolo, o b'a to a bɛ fili a yɛrɛ ma, a b'a yɛrɛ bonya. walima fanga, o n'a ɲɔgɔnnaw. a ko yɛrɛ bonya de bɛ dimi, mɛ maa min t'a yɛrɛ foyi ye fo ala ka laɲini tɛmɛyɔrɔ, o t'a yɛrɛ bonya maa si ma. hali ni ye dimi ko k'a la, ale ɲɛ t'e la, a ɲɛ bɛ ala subhanahu wa ta'ala la. misaliya la, an bɛ ala kira ka so kɔnɔ, dɔ tugura Seydina Al-Hasan kɔ k'a neni, a m'a jaabi. a ko, a selen Madina, a ko karisa, ni ne n kɔfile la ka e jaabi, a ko n fɛrɛla n yɛrɛ ma, sabula ne bɛ ka taa ala de fɛ yen, ne ka ko ye ala ko de, e kana sira da ne ni ala ɲɛ. a ko ni ne n kɔfile la n bɛ fɛrɛ n yɛrɛ ma. a ko nka n b'a f'i ye, nenni dan yan, n'o tɛ n'i sera n ka jama cɛ la, n'i ye nenni kɛ, min b'i sɔrɔ o y'i kungo ye. mɛ i ye nenni fɛn fɛn kɛ, ne yafara i ma, mun de b'i la? ni fini de t'i bolo, ni kɔngɔ de b'i la, ni wari fantanya de b'i la, ni juru de b'i la, n b'a bɛɛ sara i ye. Hasan ma a jaabi. o kumana majigin de don. hadamaden ka n'i yɛrɛ bonya, n'o tɛ i bɛ kɛ mɔgɔ gɔnfilɛlen de kuma bɛɛ. denmisɛnniya la, u b'a fɔ k'i funu k'i pɛrɛn sama ka bon n'i ye, n'o ye kulokuloba ye. foyi tɛ, e tɛ foyi ye, fiɲɛ de b'i bolo, fiɲɛ, foyi, funu barani, sɔnni a bɛ ci. a ko fɛn min bɛ maa la dimi, a 2nan, tajabur, dictatorial. i n'a fɔ hali n'a ma jamana dɔ tɔgɔ fɔ, o président hakili la ko diɲɛ ala de ta, hakili ale yɛrɛ de ala ye. a bɛ taa président wɛrɛw minɛ k'a sago k'u la. ale kɔni bolo mɔgɔ si tɛ yen, ale de bɛ yen. tajabur, o ye firawunaya ɲɔgɔn ye. o la fɛn ni fitinin fɔra a ma, ko ni fitinin kɛra a la, a bɛ dimi, a b'a fɔ a b'a venger, a b'a tasira. a ko a 3nan, mahqaratu nas, ka jɔ mɔgɔ la. jɔnmaya, ya, o ye kara ye dɛ. sabula ni dɔ ye ko fɔ a ma, a b'a fɔ ne, e bɛ ne dɔn. donc ni ko kɛr'i la, walima ko fɔr'i ma, ni ko ne ya, ka n'i yɛrɛ ye sa. ana, o bɛ mɔgɔ mako sa. nahnu, o bɛ mɔgɔ mako sa. li, o bɛ mɔgɔ mako sa. indi, o bɛ mɔgɔ mako sa. ne, a man ɲi ma. nin bɛ n fɛ, o man ɲi ma. anw, o man ɲi ma. nin bɛ n bolo. kuma an bɛ ala deli, ala ka faamako ɲuman di an bɛɛ ma. donc Seydina Isa a ye nin bilasiralikan min fɔ, an k'an janto a la kosɛbɛ. fɛn min ka jugu, o de ye ala ka dimi mɔgɔ kɔrɔ. fɛn bɛ dimi s'i ma, o ye ninnu ye. kuma laban na, alakira sallallahu alaihi wa sallama a ka bilasiralikan dɔ b'an bolo. a ka khutubaw minnu n'an ko maaw kan k'olu ladege, taarihul yaqubi, o a caman b'o kɔnɔ. a ko 3 la yamutu sahibuhunna hatta yara ma yakrah. a ko fɛn 3 bɛ yen, maa o maa tor'o kan, a tigi tɛ sa fɔ a ka o ye a ɲɛ la, o tɛ bila lahara, o tɛ ka, ko an b'a fɔ hakɛ bɛɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ. al-baghyu wa qati'atu rahimi wal yaminu al-kadhiba. a ko tɔɲɔli ani sinjitigɛ, ani k'i kale nkalon kan ka maaw ka dugukolo ɲaami, i jalaki ko ka taa wari sara tribunal la
olu ka se ka jo d'i ma olu k'o kale galon kan a ko ni o ti se lahara de diɲɛ na a bɛ bɔ a tigi la wa inna a'jala ta'ati thawaban la silatu rahimi a ko fɛn min ni a baraji bɛ se maa ma diɲɛ na yanni lahara cɛ k'o ye sinjitugu ye wa inna alqawma la yakununa fujjaran fayatawasaluna fatanmu amwaluhum wa yuthurun a ko maa dɔw bɛ se ka kɛ u jogo man ɲi kabila dɔw bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ u jogo man ɲi nka u ka sinjitugu kama ala b'u ka nafolo caya kuma bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la komi maa tɔgɔ fɔ o ye kara ye neru b'o la nka n'i ye jateminɛ kɛ jamana in waritigi minnu siya min waritigi ka ca i b'a dɔn wa e k'o siyaw e k'olu lajɛ bani ni denkulu b'u bolo ni bannikɛru u ka so ni kɔɲɔ bɛ yen a fantan n'a faama a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kungow la o kuma hakilima a bɛ tɛgɛ da sɛ tulo kɔrɔ ka sɔrɔ a ma se a ɲɛ ma wa inna al-yamina al-kadhiba a ko nkalon ani sinjitigɛ tatruku diyara balaqi'a wa taqta'u subul ko bɛ du jɔlen kɛ tonbo ye wa a bɛ kɛ sababu fana ye ka hɛrɛ sira bɛ tigɛ kira a ka kuma laban na sɔrɔla k'a fɔ wa man hasuna birruhu bi ahli baytihi zada Allahu fi umrihi ko maa o maa ka ɲi a ka denbaya ma i muso ma i balimaw ma i ka kabila ma minnu bɛ faaba kɔnɔ ani minnu bɛ burusi kɔnɔ i ma ɲinɛ o kɔ ko maa o maa ka ɲi a ka dudenw ma a ka kabila mɔgɔw ma ko ala bɛ dɔ fara a si kan wa ala bɛ dɔ fara a garijɛgɛ kan o kuma ala k'an ɲɛ k'an fara ɲɛlikɛlaw kan اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا ربنا أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين والحمد لله رب العالمين والإسام أسباب طه بانو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا